Sɛrifu Madani Hayidara, ale ye kunkolo ye. Diɲɛ ansaruw ye kunsigi ye, u bɛ Hayidara kun na. Basi ye kanba ye, a b'a la k'a ta. Ni diɲɛ bɛɛ kɛ ansaru ye, Hayidara bɛ s'a kɔrɔ. Kɛnɛ kan. Mun kama? A bɛ kunkolo min da, a bɛ kan min na. Ni ye diɲɛ bɛɛ kɛ ansaru ye, walahi Hayidara tɛ dɛsɛ a kɔrɔ. Sabu ka d'a kan, Ala ye hakili min d'a ma, ka kodɔn min d'a ma, ka barika min d'a ma, o de kama a ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ. Maa o maa bɛ karamɔgɔ nɔfɛ, i ni min ka kan, a b'o k'i ye ka sɔrɔ i m'o fɔ a ye. I ni min ka kan a wagati la, a kuma na, a sanga la, a b'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ dɔn, a b'a bɛɛ ka hakɛ dafa ka sɔrɔ a m'u ɲininka. Ala y'o dɔnni di mɔgɔ ma, Sarifu Usumani Madani Hayidara. Walahi kɛnɛ kan. Walahi ni ye diɲɛ bɛɛ kɛ ansaru ye, u ye kunsigi de ye, kunsigi min bɛ sirifikɛ kun na. Siga t'o la, Sakɔ. Wa a bɛ s'a kɔrɔ. A bɛ s'a kɔrɔ, walahi. O kunkoloba in, kodɔntigi don. I tɛ minɛ i ka bila kan balan kɔnɔ. O fɔ an ye, Sakɔ. Kuranɛ y'a fɔ. Yutil hikmata man nasha wa man yutil hikmata faqad utiya khayran kasira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ala ko ne Ala bɛ kodɔn di mɔgɔ ma min y'a diya. N'i ye kodɔn di mɔgɔ ma, k'o ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen. Ayi, u tɛ kelen, walahi. Ka ko dɔn ka kɔrɔ dɔn, ka kalan ka kalan dɔn, ka tila ka kalan kɔrɔ dɔn, san 100 de b'u cɛ. Mɔgɔ bɛ kalan ka sɔrɔ i tɛ ko dɔn fiyewu. Kɛnɛ kan, walahi. Mais ka kalan ka ko dɔn, Ala y'o fara ɲɔgɔn kan k'o di sirifuw ma. Siga t'o la, walahi. Ka ko dɔn ka kɔrɔ dɔn, a sigi karamɔgɔ fɔ o basi ta min kɛra sabaliba ye, a bɛ kanba da la. Walahi. O kanba in, a n'o denba in, basi tan sera Serifu Madani Hayidara kɔrɔ, a ye dugawu k'a ye. Ni maa min kunkolo ka ɲi, nin ko in daminɛ wagati, ko kun ka gɛlɛn Bamakɔ yan. Walahi, siga t'o la. Ko caman tɛmɛna. Maa minnu ye ansaru kɔrɔw ye, ni bakɔrɔba dugawu kama ɲininka a yɛrɛ la, min tɛmɛna, a b'a kalama. Siga t'o la, ko caman tɛmɛna. Degun minnu tɛmɛna, o degun kɔnɔna na, n bɛ fɛ ka Aba ka kanbaya de f'i ye. Walahi Sakɔ, a fɔ an ye. Muso si tɛ se ka dugawu k'a den ye, a dugawu ka minɛ, fo k'a sɔrɔ muso in yɛrɛ ye ko to a cɛ ta la, ka fɛn k'a cɛ ye, ka fɛn kɛ Ala ye. O la, n'a ye min fɔ, Ala bɛ sɔn. Siga t'o la, a Sakɔ, walahi o don. Walahi. O degun in kɔnɔ, karamɔgɔ faamaw bɛna a minɛ ka taa ɲininka a dalakan la, nka a ma kaso kɛ. Alahu akubaru, siga t'o la. U b'a ɲininka de k'u ko an k'i minɛ, i ye mun kɛ? Ayiwa. O ɲani de kɔnɔ, ani Aba kumana. Siga t'o la. A balima in ko a ma, Aba Tarawele, furulabato-muso, furubonyemuso, muso min ma deli k'a cɛ sɔsɔ, a ko ne den, i fa y'i di Ala ma, i bɛ Ala bolo. Siga t'o la. A jɛn'i kɔ k'i to Ala bolo, ne yɛrɛ jɛn'i kɔ k'i to Ala bolo. O ma tant que i bɛ Ala ka baara la, taa. Alahu akubaru. Ni Bamakɔ kalayara ka tɛmɛ nin kan, ka i juguya ka tɛmɛ nin kan, ka Bamakɔ kalaya k'a dɔgɔya, k'a kunjɛ kɛ i n'a fɔ miseli, n y'a ɲini Ala fɛ i ka sange siri. Fɔlɔ sɔrɔ n delila k'a fɔ Ba Madani ma ko ayi. Ni ne ma deli k'a fɔ Ba Madani ma ko ayi, ni Bamakɔ dɔgɔyara ka tɛmɛ nin kan, n y'a ɲini fɛ n den, i ka sange siri. Aw ni ne bi nin bɛ fɔ don min na, tasuma de don. An bɛ yɔrɔ min na bi, karamɔgɔ y'a siri wa a m'a siri? Sarifu Usumani Madani Hayidara, walahi a ye sange siri. Bamakɔ tɛ dɛ, a ye sange siri diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. Maninfinkan bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, karamɔgɔ tɔgɔ so jɔlen don k'a bila yen, mɔgɔ tɛ si a siyɔrɔ la, mɔgɔ tɛ dumuni k'a ka minɛn na, mɔgɔ tɛ don so in kɔnɔ, o pɛrɛn bɛ ka bila yen karamɔgɔ tɔgɔ la. Mun y'a s'a ma? Ba ɲuman. Mun y'a s'a ma? Fa ɲuman. Mun y'a s'a ma? A yɛrɛ ka Ala di, a ka Ala man di, a y'a minɛ ni fanga ye ka wuli k'i jɔ, a kɛ cɛfarin ye, ka sɛmɛ a yɛrɛ la, ka Ala ta kɛ. A ma siran mɔgɔ ɲɛ, a ma nata mɔgɔ la. O de la i bɛ Mali karamɔgɔ ye ka karamɔgɔ ladege fɛn bɛɛ la fɔ kuma damadɔ. Ayi, ne bɛ Ala ka dege. N'ale tɛ, a ma fɔ. I bɛ filanan dɔn, kabini Ala ka n dan, n tɛgɛ ma diya maa ye. Oo, karamɔgɔ bɛɛ bi mɔgɔw ka juru b'i la, o ma sara fɔlɔ, a fɔ ka jɛ. Mun bɛ nin se mɔgɔ ma? Ba ɲuman. A b'a ka kuma lajɛ, ko ma deli k'a fɔ i fa ma ayi, n'o ye cɛ ye, i ka sange siri. Ala sɔnna ka diɲɛ bɛɛ minɛ ka d'a ma. Ansaramusow kan ka leçon sɔrɔ, silamɛmusow kan ka leçon sɔrɔ ni basi ta ye, k'a fɔ n'i y'i cɛ sɔsɔ, i mago bɛ den min na, i tɛna sɔrɔ. Taa ɲɛfɛ. O de la basi ta mana kɛ kanba ye, o kanba in a bɛ farikolo min na, a n'a den barikama Ba Madani Hayidara. O don, a Sakɔ. Kanba in bɛ farikoloba min da la, n'o bɛ k'a ta, Ba Madani Hayidara don. Siga t'o la Sakɔ, walahi. A n'a bɔra. O don. A bɛ se. Kosɛbɛ. Sabu bɔyɔrɔ ɲɛna. Walahi. Wa asulu ɲɛna. Den yɛrɛ ŋaniya ɲɛna. O A don. kɛra baarakɛla ye. Siga t'o la a Sakɔ, walahi. N'i y'o bila i ka nbala la, taa ɲɛfɛ. O fɔ an ye, walahi. Kitabutigi ye kodɔn kuma dɔ fɔ. O bɛ karamɔgɔ la. Kosɛbɛ. Basi t'an na kɔni. A bɛ Hayidara ba la. Siga t'o la. I b'o kodɔn kuma dɔn. O fɔ an ye. A ko iza walada arahama. La yalidu ila khayran. Tiɲɛ. Wala yazidu khayran min Allahi ila khayran. Wa ma akibatu khayra ila bil khayri wa saada. Allahu akbaru Sakɔ. Nin ye dɔnnibaw ka kuma ye. O don. Kodɔn kuma don. Kosɛbɛ. Ko ni hɛrɛ ye kɔnɔ ta. Ni hɛrɛ ye kɔnɔ ta. A ti wolo foyi la. Fo n'a kɛra hɛrɛ ye. Allahu akbaru, siga t'o la. Ni hɛrɛ ye kɔnɔ ta, a ti wolo foyi la fo n'a kɛra hɛrɛ ye. Siga t'o la. Walahi. Wa hɛrɛ min bɔra Ala yɔrɔ, k'o ti jidi foyi la hɛrɛ wɛrɛ ka bɔ Ala yɔrɔ fo n'a kɛra hɛrɛ wɛrɛ fana ye. Allahu akbaru Sakɔ. Wa ma akibatu khayri ila bil khayri. O don. Wa hɛrɛ yɛrɛ fana ti laban foyi la fo n'a kɛra hɛrɛ wɛrɛ. Tiɲɛ Sakɔ. Ani kunnaja. O don. Wa saada. Walahi. I bɛ nin dalen in kɔrɔ dɔn. O fɔ an ye Sakɔ. Ko ni hinɛ wolola, k'a bɛ wolo ni hinɛ ye. Tiɲɛ. Jɔnni ye hinɛ ye? Aba Tarawele. O don kɛnɛ kan. Basi Tarawele de kɛra hinɛ ye. Hinɛ min wolola ni hinɛ wɛrɛ ye, n'o hinɛ kɛra Sarifu Usumani Madani Hayidara. Hayidara o don koyi. Walahi Sakɔ. O hinɛ in, o de kɛra amu ye. Tiɲɛ. Diɲɛ kɔnɔ. Kɛnɛ kan walahi fan bɛɛ. Fo n'i y'i sen bɔ a la, hali n'i y'i sen bɔ Hayidara ka hinɛ na, i b'a la. Sabu ni a kama tɛ, u bɛ min da i muso kan, a ti bɔ i kɔnɔ. Tiɲɛ Sakɔ. Walahi o don. Hayidara jugu b'a ka hinɛ na. N'ale de ye jamana basigira, n'ale de ye mafiya basigira, wa n'i y'i sen bɔ a la, n'u y'i denw sɔrɔ, i b'i sen don a la. Siga t'o la a Sakɔ. Walahi. Aba kɛra hinɛ ye. O don. Hinɛ min wolola hinɛ na. Tiɲɛ. Aba kun bɛ hinɛ. A bɛ hinɛ walahi. Musow kan ka nin ta kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Denko de gɛlɛyara Aba ma. Allahu akbaru. O don koyi. Fo a cɛ ye muso wɛrɛ ta. Allahu akbaru. Fo Bamadani ye makɔrɔba ta. Tiɲɛ. Mais ni sinankuntigiya tun bɛ muso bali. Nin bɛ kɛ don min na, Muso sɔrɔ Hayidara ma bange o. Allahu akbaru. Ni sinaya tun bɛ muso bali ka den barikama bange, Aba kun tɛ nin den in sɔrɔ. Sabu a y'a sɔrɔ ka sɔrɔ sinamuso b'a fɛ. Walahi. O kɔrɔ ye mun ye? A ma sinaya ta dɛ, a ye dɔgɔmusoya ta. O don. Siga t'o la kɛnɛ kan. A ye mun ta? N dɔgɔmuso, n kɔrɔmuso, a y'o de ta. A ba cɛ ka furu ko mɔgɔ ɲɛ bɛ na. Aba ɲɔgɔnna man ca. A sabali la furu kɔnɔ, o de nana ni nin ye. O la an terimusow kan k'a dɔn, silamɛmusow kan k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ n cɛ kun, an ye fila ye, an ye saba ye, o ko tɛ koyi. Jɔnni b'i cɛ sago kɛ? Kuma bɛ yen de. Walahi Sakɔ. Jɔnni sabalilen don cɛ ye? Bari i b'i nakun dɔn. N'i y'i ɲɛsin i sinamuso la k'i ta kɛ sinaya kɛlɛjala ye, i kɔrɔlen bɛ siri a denw na. I denw kɔrɔlen n'i yɛrɛ kɔrɔlen bɛ siri a denw na. Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. Walahi. Aba ma sinaya dɔn. Ayi, a m'o dɔn. Aba ma sinaya dɔn. A ye dɔgɔmusoya de dɔn. Ka i janto a la. Walahi a Sakɔ. K'i yɛrɛ di. O don koyi. O yɛrɛ di in de kɔnɔ. O nana ni den barikama sɔrɔ ye. Allahu Leçon kan ka ta a la. Walahi. Musow kan ka sinaya bila pewu. Pewu pewu. Walahi. Tɔgɔ in yɛrɛ tɛ anw Mali la tɔgɔ ɲuman ye o. Anw bɛ min dɔn a la kitabu la, o ye dɔgɔmusoya ni kɔrɔmusoya de ye. Mais maliyɛnw nana ni sina ye. Ni dun ye sina ta arabu ni bamanankan bɛɛ la, naziru de don. Naziru kɔrɔ de ye fɛn minnu fila ti bɛn. I n'a fɔ ji ni tasuma, o de ti bɛn. Essence ni tasuma fana ti bɛn. A fɔ o ma ko sina. O don koyi Sakɔ. Walahi. O tɛ yen. Ayi, o tɛ yen. Basi tɛ, a ma kɛ. Walahi a ma kɛ. O de la a kɛra hinɛ ye muso bɛɛ ye. Walahi a kɛra bɛɛ ye. Basi tɛ, a kɛra hinɛ ye. Ko hinɛ kɔ. Wa ma akibatu la khayri ila bil khayri. O don koyi. Maa maa tuguna hɛrɛ kɔ. Kɔrɔ maa maa tuguna Serifu Samadani Hayidara kɔ. Ka k'a kanubaa ye, ka k'a dɔnbaa ye, ka k'a dɛmɛbaa ye. Minnu y'u kɛra ansɔrɔ ye, ani minnu kɛra ansɔrɔ ansɔrɔ ye, n'u bɛ ka na karamɔgɔ dɛmɛ dogo la, hakilila la, nin bɛɛ ye kelen ye. Nin bɛɛ b'i wele de ko mɔgɔ kunnandiw. Tiɲɛ, siga t'o la. Iza sakara Allahu unasun li sa'idin fa innahu shuhada. Siga t'o la. Sakɔ. Musatigi ka kuma ye nin. O don. Ko ni Ala ye jamakulu min kolo k'i di mɔgɔ kunnandi ma, k'o kɔrɔ ye aw yɛrɛ de kunna ka di. Allahu akubaru, siga t'o la. Mɔgɔ min kunna jara, n'i tugu dɔw kɔ, i kunna ka di, n'o tɛ i tɛ tugu a kɔ. O kɔrɔ ye, diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ o mɔgɔ tugura karamɔgɔ kɔ, a bɛɛ ye mɔgɔ kunnandiw ye. Wa mɔgɔ si ma karamɔgɔ kɛlɛ fɔ jogo jugu ani hasidi. O don, siga t'o la. Munna? Diɲɛ bɛɛ kɔnɔ, e ka diɲɛ ɲininka, i bɛ mɔgɔ, i bɛ diɲɛ mɔgɔw ɲininka, mɔgɔ min ka kunnafoni na ko yala a delila ka juguman k'i la wa? Alahu akubaru, walahi. Diɲɛ bɛɛ ɲininka ko Hayidara delila ka juguman kɛ jɔn na? Maa maa b'a juguya, a ye fɛn min fɔ, o jogo de b'i la, i dɛsɛ b'i jogo la, walima i ye hasidi ye, nka a ma fɛn k'i la. Tiɲɛ, o don Sakɔ, walahi. I jogo de juguyara. N'i jogo ma ɲi, n'a fɔra, a b'i dimi o. A bɛ digi i la, walahi. Kabini Ala ye diɲɛ, walahi, kabini Ala ye diɲɛ da, a bɛ tan. O don koyi. O de kama karamɔgɔ a wasara, jugu t'a la. Maa maa bɛ karamɔgɔ kɛlɛ, n'i gɛrɛla a la, a b'a tɛgɛ d'i ma. O de kama anw dalen na n ko kinibolo ni numanbolo tɛ Hayidara. Walahi, siga t'o la. Kinibolo ni numanbolo ye jugu ni ɲin de ye, o tɛ Hayidara la. A ka sabali n'a ka muɲu de kama, maa maa tun bɛ k'a kɛlɛ kununko Mali kɔnɔ yan, aw bɛ min dɔn, ne bɛ min dɔn, diɲɛ bɛ min dɔn, a fɛn o fɛn gɛrɛla karamɔgɔ la, karamɔgɔ ɲan'a bɛɛ ma, ka fɛn d'a bɛɛ ma, ka dɔw hiji, ka dɔw ka du jɔ, a b'i jɔ ni dɔw ka musaka ye, f'a fanba a mɔgɔ kunnandi bɛɛ kɛra Hayidara ɲin ye bi, ka k'a dɛmɛbaa ye n'a ka muɲu n'a ka sabali ye. Sarifu Usumani Madani Hayidara. Tiɲɛ Sakɔ, walahi o don. Eh Ala. Ɲumankɛla kun don. O don. O de la, wa ma akibatul kayiri illa bil kayiri wa sa'ada. O don koyi Sakɔ. Wa hɛrɛ tɛ wolo ni foyi ye fo n'a kɛra hɛrɛ ni kunnaja ye. Alahu akubaru. Karamɔgɔ nɔfɛ mɔgɔw, maa maa ye Hayidara kanu, Basitan den kelen in kanu, nin den barikama in kanu, nin faso jɔ den, nin Ala ta kɛlɛ in, nin Ala ta fɔlɔ in, nin baɲuman den, maa min kɛra o kanubaa ye, o tigi bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Tiɲɛ, siga t'o la. A Sakɔ. Karamɔgɔ ma kuma fila fɔ. Ayi, a m'o fɔ. Kabini a wulila fɔ bi, kuma kelen de b'a da. Alahu akubaru Sakɔ. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Siga t'o la. A Sakɔ. Wala bɛ yamaruyali kɛ ni ɲumanya ye ani tilennenya. Walahi. O tuma na, ne y'o bila i ka nbalan kɔnɔ k'an ka taa ɲɛfɛ. Ayiwa Sakɔ. Min dalen b'o kan, n ka mujiza wɔɔrɔnan, Basitan na. Basitan de ye muso ye min ye san 25 kɛ ka ji kɛ selidaga la a ba Madani ye, don kelen a m'a sɔrɔ a t'a la. Tiɲɛ, o kɛra koyi, walahi. Ka ji kɛ selidaga la ka d'a cɛ ma san 25. Siga t'o la. A Sakɔ. A ɲinɛna don kelen. Cɛkɔrɔba ye selidaga ta, n'i b'a kalama, nfugan selidagaba in de tun bɛ k'u bolo, u b'a sigi tasuma na k'a kalaya nɛnɛ waati dɔn ka fisa mɔgɔw ma kosɛbɛ. Walahi, ka fisa dɛ. Mais nin waati in na, muso salabagatɔ cɛ tɛ ji sɔrɔ hɛrɛ la. Ayi, t'o sɔrɔ hɛrɛ la, walahi. Muso muso kɔni b'a yɛrɛ kalama ko salaya t'o la, o cɛ caman lafiya bɛ sisan. Walahi Sakɔ, siga tɛ. Ni ji kala ye. Basi la kun bɛ di. K'a y'o sigi, o y'a ka laada ye. Nin don in na, a nana fɔ a kɔ. A ko cɛkɔrɔba y'i jɔ yen, a teliyala ka taa minɛ ka ji k'a la, a tila ka n'a d'a ma, a tila k'i ɲɔngiri k'a yafa deli. Bamanan k'a ma ko ɲinan ye san 25 ye, n ma deli ka fɔ n ka selidaga kɔ ji t'a kɔnɔ, n yafar'i ma, n yafar'i ma. Siga t'o la. A sira ka Ala yafa deli ko mun na cɛ fɔra selidaga kɔ ji t'a la, a tila ka tile 3 sun ko Ala ka yafa ale ma. Bamanan yafalen kɔ. Tiɲɛ, siga t'o la. Oo, anw ka dutigiw bɛ yaala Bamakɔ yan, n'i bɛ taa ɲɛgɛn na, i b'i ka selidagaw ta i n'a fɔ balo, n'i ye ji sɔrɔ i b'o. Muso yɛrɛ t'a dɔn k'ale kan ka ji kɛ selidaga la, tuma bɛɛ cɛ b'a fɔ ji tɛ nin na wa. Ani Basitan tɛ kilasi kelen na. An dun b'a fɛ silamɛmusow ka Basitan de lajɛ, a kɛ leçon ye ka k'a ka kilasi la. N'o kɛra, diɲɛ bɛ ɲɛ o. Ne ye diɲɛ ɲɛna Basitan den kelen fɛ, a ba ka ɲɛ kama. Ni muso ɲuman cayara, denba jama bɛ caya. Leçon don, muso kan k'a lajɛ. A wolonfilanan, ka bɔ kuma na, a sira ɲɛna ko sange bɔlɔ bɔra. Aba ni a ka kɔkɛ dalen, o y'anw mɔkɛ an'an mɔmuso, ko sange bɔlɔ bɔra. Sange bɔlɔ bɔlen, n'a y'a tora a nɔ na, a bɛ bɔ, a wo ka bon. Ɔ mɛ n'a y'a bila fana, a bɛ bi, soso b'a cɛ kin. N'a ka b'a gɛngɛn fana, a mankan b'a cɛ sunɔgɔrama kunu. Muso kodɔnbaga don, cɛ barika ɲinina don. Ale yɛrɛ kɛra sange bɔlɔ ye k'i jɔ n'a ye, cɛ ka sunɔgɔ ka si ɲɛna fo ka taa cɛ wuli. Cɛ wulila, a kɛra cogo di? Ee, a ko n bɛ k'i barika de ɲini. A ko n bɛ dugawu k'i ye. Kosɛbɛ. Ala ka fɛn di e ni ne ma Naam. min ɲɔgɔnna man ca muso wɛrɛ bolo, min tɛ muso bolo. Allahu akubaru, Sakɔ. N ko sira ka sange laminɛ de. O kɛra. E k'an ka Mali musow bila o kilasi kɔnɔ tan. Eh Allah, kabako don, walahi. An ka muso caman bɛ yen, n'i ka sange bɔra, Naam. ale ye patɔrɔn de ye, a b'a da nɔ na de k'e kunu kɔ, e tɛ sange turu. Walahi, siga t'o la, Sakɔ. Hali sogo faalan bɛ ten, walahi, han. Walima naloma in k'a gosi gui gui k'i sunɔgɔ ma kun. Walahi, a Sakɔ. Ko ko wa. Ayi, o kuma t'a la. Den wolo Ala yɛrɛ ye. Tiɲɛ. Basi ta ye den in wolo Ala de ye. Allahu akubaru, Sakɔ. O de la alamɔgɔw bɛ tugu a kɔ. O de la a bɛ diɲɛ minɛ ni diinɛ ko ye. O don, Sakɔ, walahi. N'i ye den wolo ni diɲɛ ye, adamaden ko an ti don o kɔrɔ. Ayiwa. Aba Tarawele, a y'a ka den wolo Ala ye. O kɛra koyi, walahi. O den in de kɛra fasojɔden ye. Naam. Bɛɛ y'a ye. Tiɲɛ. K'an ka waati sera. Kosɛbɛ. I tɛ nin